Assalamu alaikum malen chen muso demsen ani me wakoroba au bela jeleni sokoma au denkeni au balmake do Drissa mementa yera wolo debu sur le rempart ama nyina fe video ni aka partage ko sobe biya alamsay me kalo clé moi an woro anduna ni karoma sahoy ay ambala ko fasada ka dusudo dinga nun kono ka don ka foko baloni sayani nyonche bamuna ani kasange ni nyonche dinga ni kangi jija ki ba ka sege ka korodi ama iba ka sege ka nafadi ama iba ka sege ka ke kumorota ya bulu akana ken nimisay ama wala andun ka sokoma dena ambe malien befo mogo ben watina ko uye dusuta ka wuli kujo ko fa ba koroni dogo kabila ko fuka kuna wolo ni woshi je ka formation nige ko fuka kabila kuna wolo ka ba kuna wolo ka fa kuna wolo ka jamana yere kuna wolo ka sorma binganike ka sorma faden todu an ka foli ba be sorma dena malion o dengena balma ke do alsa Drissa mementa ambe foli ni tamnike kanyeshi anka kanbaga bayma no shekti am haydre forakale kunga a jolembe a jorla ni watina anu de fo awye na galera ay wuli aka si don bagoma ka laje banami bi awla afra bi sira sura turumna ma fo mo ko ta gaddiga fura ni de mo fo mo nga banabila imena ka yala masika fura sura la shekti am haydra entreprise et tiami ani fils wele aka chala fe iga bana fura bi sura ala 70 18 08 24 70 18 08 24 oui haydra ka numéro video aya partager kuna fona dumombe so madena ame malembe fofolo ani patrouille minke le 24 kuna sini abaro kumu masika video ke al kuna sini sufa masika video ke kanya foli ke awye parce que senge kun kera yere abaro ani yere escape blaka boli ponka sena na dona sula abe tandon ta folo pour que si ndimi be datu kam nako donc au-delà an tunna doni anga foli tanumbe awye kosobe mogo borani ndon patrouille na kabo monument de l'indépendance la autour de l'Afrique la chama ka sena amba fo kosobe jakulu ba den kumbe jakulu chama kumbe ntana na jakulu ta to manga jakulu chama kumbe ayra yi chama yi mogo bora amba bela jele fo malien kuna sini kunu bi ne jigi fara malikola ani ron partager ani ma do détail bala ne jigi fara malikola wallahi billahi tallahi ani wele kaminda ko malien kelinkina bela jelin ka ke sentinelle ko malien bela jelin ka ke rempart amodo fo mogoy peut-être mogo chamanta fam jama mi bo ka manifester o te dron ka fo ko nunu dron ne be fe malika tanye ko ni nunu mbola ko to be fe malika chen wallahi billahi o te wallahi billahi bela jelin mi se ka isilento
i ka sigiyɔrɔ la i ka baarakɛyɔrɔ la i tagayɔrɔ la ka jamana ye ka sama ka bɔ a jugu bolo wa kunu ni kunasini jigi fara kosɛbɛ parce que n ye baaraw ye n ye waleyaw ye mɔgɔ minnu bɛ n'u tɛ manifester mɔgɔ minnu bɛ n'u tɛ taa caravane na mɔgɔ minnu bɛ n'u tɛ taa radio la mais n y'a dɔw ye u ye acte dɔw kɛ ka don jamana ni jugu ni ɲɔgɔn cɛ vraiment a ye n jigi fa maliko la a ye n jigi fa k'an lafiya k'a fɔ ko wallahi kɛlɛ sera yɔrɔ min ma minnu b'a la ko ka tiɲɛni kɛ wallahi ala yɛrɛ b'u lasigi minnu b'a la ko ka tiɲɛni kɛ ja mɔgɔw bɛ dibi la minnu bɛ ka tiɲɛnikɛla suit ka tiɲɛnikɛla tagatɔla lajɛ ka segimatɔla lajɛ n'a ye ko ko kɛ ci kan ka lase yɔrɔ min na k'a lase maliyɛn minnu bɛ dibi baara la an ka foli bɛ aw ye mali kɔnɔ mali kɔ kan minnu bɛ dibi baara la an ka foli bɛ aw ye minnu bɛ ka jugu guetter pas à pas minnu bɛ ka jugu suit pas à pas ni jugu y'i sen ta k'a da yɔrɔ yɔrɔ ni ko jugu sokɔnɔna jugu ni kɛnɛma jugu ni jugu y'i sen ta k'a da sufɛ u bɛ jugu suit ni jugu y'i sen ta k'a da tile fɛ u bɛ jugu suit wallahi n y'a mɔgɔ caman de ye minnu yɛrɛ a tun tɛ jigin kɔnɔ yɛrɛ ko ninnu yɛrɛ hakili bɛ maliko la ja u bɛ ka u bɛrɛma baara kɛ u ka niveau la o de la n b'a fɔ waati bɛɛ n k'an bɛ ɲɔgɔn dafa de i se ye min ye fasoko la kɛ i se ye min ye jamana ko la kɛ n'i bɛ se ka taa fara manifestation kɛlaw kan taga fara olu kan n'i tɛ se ka taga kana olu lagosi n'i se ka wari de bɔ k'a di t'o kɛ n'i se fana to ye minnu bɛ wari di kana olu lagosi n'i se ye i sigiyɔrɔ de la ka filɛli kɛ n'i ye jugu ye finman n'a jɛman ye fan o fan fɛ ka weleli kɛ k'a fɔ ko ne de ye jugu ye yan wa n y'a kɔlɔsi n y'a su a nana dan fɔ nin yɔrɔ in na k'o fɔ i bɛ ka baara kɛ dɛ n'i se de ye e k'o kɛ bon mɔgɔ fana ka n'i lagosi ko parce que k'i tɛ ka taa manifestation kɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa an ka baarakɛyɔrɔ la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa an sigiyɔrɔ a ye nin video in partager nin ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ parce que ni nin yɔrɔnin faamuna wallahi ni nin yɔrɔnin faamuna n bɛ n kale aw ye ni nin yɔrɔnin faamuna jugu tɛ wo sɔrɔ ka don e b'i ka butigi kɔnɔ e min sigilen n'i ka butigi kɔnɔna la e tɛ temps sɔrɔ ka taga manifester parce que bɛɛ n'a ka c'est-à-dire bɛɛ n'a farikolo cogoya don dɔw tɛ se k'a kɛ dɔw tɛ se k'u jɔ ka 30 minutes kɛ dɔw tɛ se ka tagama ka 10 minutes kɛ olu bɛ yen i b'i ka butigi kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la e tɛ se ka bɔ ka taga manifester kɛ mais mɔgɔ dɔ bɛ na a bɛ na fɛn sugu dɔw san e bolo n'a donna e fɛ yen a bɛ kuma sugu dɔw fɔ n'a donna e y'a ye baara sugu dɔw la e bɛ se k'i sigilen to i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ e ma taa manifestation kɛ i ma taa caravane kɛ i ma taa radio la ka kuma o tigi kofɔli o tigi bɛlɛnni fo ka danganiya sɔrɔ ko nin ye jugu ye ko ja bɛ tiɲɛni baara de la ni e y'o tigi kofɔ e ye baara de kɛ o e ni anw bɛɛ ye kelen ye ni maliyɛn bɛɛ ye nin faamu sisan an bɛ bɔ parce que tiɲɛnikɛla kɛra cogo o cogo i tubabu fara i farafin kan n'u nana u na réunion kɛ yɔrɔ dɔ la n'u nana u na taa minɛn san yɔrɔ dɔ la n'u nana u na wari di mɔgɔ dɔ ma n'u nana de toute façon u bɛ tiɲɛni min kɛ u b'a labɛn yɔrɔ dɔ la a bɛ labɛn yɔrɔ min na maliyɛn dɔ bɛ sɔrɔ yen n'o maliyɛn y'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'o maliyɛn y'i jɔ i jɔyɔrɔ la kana taa se u ma dɛ a kɛ i n'a fɔ i hakili tɛ u la nka o su mɔgɔ min ni mɔgɔ min don i k'o tigi i k'o perepere latigɛ u bɛ baara minɛ i k'o perepere latigɛ u ni mɔgɔ bɛ bɔ baara la a bɔra jamana minɛ i k'o perepere latigɛ n'i ye kunnafoniw ta ka dɔrɔn kunnafoni di ni kunnafoni dira dɔrɔn o ye ta bannen a la to i ka bɛri kɔnɔ i kana manifester i kana caravane kɛ mais e y'i seko kɛ maliko la i y'i seko kɛ maliko la parce que n'i y'a ye mɔgɔw bɛ bɔ kɔfɛ ka na don ni saki falen euro la dollar la CFA la u n'a bɛ tilen ka yaala u bɛ dɔw wele u b'a di olu ma parce que dɔw y'u ye u ma sɔn k'u kofɔ ɔ ni e y'u kofɔ dɔrɔn o ye e kelen de ka standing wɛrɛ sɔrɔ o ye e kelen de ka i ka fasoden ɲumanya baara i y'a kɛ ka se a da la n'i y'a ye u ye mercenaires ta ka nana ye mercenaire tɛ se ka balo k'a sɔrɔ a ni mɔgɔ ma gɛrɛ ɲɔgɔn na mercenaire bɛ taa dumuni san mɔgɔ dɔ de bolo mercenaire bɛ don sira dɔ de fɛ mercenaire b'a ka fini di mɔgɔ dɔ ma k'a ko a bɛ taa dɔ de ka so ta ka don yen mɔgɔ minnu bɛ luwanse la e fɛ yen e fana bɛ se k'olu dɔn yan k'a sɔrɔ e ma taa manifester e ma dɔ wɛrɛ kɛ a nana ala ma mɛn e kɛlɛ wusulen don a nana ala ma mɛn bamanankan fɔli ma nɔgɔ a ma a dɔw tɛ se k'ale tubabukan fɔ a bɛ na n'a nana n'a bɔra fajiri a tɛ na fo fajiri a bɛ tile bɛɛ b'a sunɔgɔ la e fana bɛ se k'o kofɔ o bɛ sɛgɛsɛgɛ k'o lajɛ n'o kɛra o ye fana kelen ka manifestation de kɛ faransi contre la hali i tɛmɛtɔ gansan
sufɛla fɛ dibi na kungo kɔnɔna la i ye mɔgɔ dɔw ye mɔgɔ minnu bɛ ko sugu dɔw la e m'a faamu ni e y'o fɔ o ye kelen ka manifestation kɛ k'a sɔrɔ e ma taa manifestation kɛ donc maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka hakili to nin yɔrɔ in na et puis n ye ninnu caman de ye o de kun ye hakili sigi o de ye jigi fadiya k'a jira k'a fɔ ja caman dalennen don u bɛ kɛlɛ la maliyɛnw kunun kun ye mai kalo tile 25 ye an y'o de fɔ kira Muhammad alayhi salatu wasalam ala b'a di magankaw ma don min na magankaw m'a dɔn ko kira ye min ye u m'a dɔn k'a valeur ye min ye u m'a dɔn k'a bɛ min ɲɛ u ye fo don min na kira taara kisi ni nɛɛma b'a ye magankaw ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ d'a kan nka o y'a sɔrɔ magankaw bɛ ka kira tɔɔrɔ waati min na dugu wɛrɛ mɔgɔw olu de bɛ boli ka taga kira yɔrɔ la kira bolila ka bɔ Magan ka taga Madinɛ ka t'i sigi kisi ni nɛɛma b'a ye mɔgɔw de y'u ka dugu bila k'u ka jamanaw bila k'u ka denbayaw bila ka na fara kira ka Madinɛ k'a sɔrɔ magankaw minnu y'a somɔgɔw ye olu y'a gɛn maganka minnu y'a somɔgɔw olu ko k'u faga maganka minnu y'a somɔgɔw ye olu ko k'u t'a dɔn k'u t'a ka ɲuman dɔn mais a nana Madinɛ mɔgɔw bɔra Siri n'o tun bɛ wele ko Shami jamana kan mɔgɔw bɔra Siri mɔgɔw bɔra Persi jamana kan n'o ye Iran ninnu ye mɔgɔw bɔra Irak ninnu fɛnw na ka na kira fɛ parce que ko u y'a kibaruya mɛn an bɛ Mali kɔnɔ bi ala ye an sɔn mɔgɔ la mɔgɔ min ni farafin jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka laɲini bi u ka président ka kɛ Asimi ɲɔgɔn ye wallahi billahi commentaire fu tɛ propagande fu tɛ kunun kun ye mai kalo tile 25 ye o ye farafinna donba dɔ ye parce que don min na farafin ɲɛmɔgɔ kɔrɔw ka daminɛ 1963 Haile Selassie ni Modibo Keyitaw ni Kwame Nkrumah farala ɲɔgɔn k'u sigi ko pour que farafin ka bonya farafinna ka bonya ko faut que an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ka tɔnba kelen sigi ka kɛ jamana kelen ka hymne national kelen kɛ ka armée kelen kɛ a la hali n'a ma se k'o kɛ k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko ni an farala ɲɔgɔn kan ko ni farafin farala ɲɔgɔn kan k'an bɛ droit de veto sɔrɔ conseil de sécurité la ko ni farafin farala ɲɔgɔn kan tubabu dɔ tɛna se ka na bi an ka jamana dɔ kan bilen ko ni farafin farala ɲɔgɔn kan a jɔnya juru an bɛ bɔ a kɔnɔ na parce que an ka ca fanga banna nafolo ma fɛn caman b'an fɛ y'o ka bɛn mai kalo tile 25 ma o kunun kun y'o mai kalo tile 25 ye kunu jamana dɔ la jamana min ni maliyɛnw yɛrɛ hakili tɛ jigin a la jamana min ni maliyɛnw yɛrɛ t'a dɔn ko bɛ yen jamana la ni maliyɛnw yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ ko ninnu yɛrɛ bɛ ɲɛbɔ Mali fɛ parce que n'i ye farafinna ta bi olu de premier olu o jamana ɲɛ fɔlɔ ye farafinna développement na u tɛ bɔra pays sous développé fɛ dɛ u bɛ pays en voie de développement fɛ o kɔrɔ ko u ni diɲɛ jamana baw bɛɛ kelen n'o ye Sud Afrique n'i ye farafinna ta bi jamana tɛ farafinna min bɛ Sud Afrique hali tubabu jamana baden bɛ Sud Afrique bɛ min ɲɛ développement na u b'u ɲɛ wari la u b'u ɲɛ technologie la u b'u ɲɛ kunun olu de bɔra ka taga Faransi ambassade da la ko Faransi bɛ ka min kɛ farafinna bilen ko olu Sud Africains tɛ jɛn ni a ye ni a ɲɛmɔgɔ tun ye Julius Malema ye ko o bɔra k'olu bɛna bɔ de mɔgɔ bayirikaw de bɔra kun wa o bɔra fana et puis o don na an y'a fɔ ko bɛɛ ka bɔ rouge la et puis olu fana bɔra rouge la kunun a b'a dɔn o ye olu ka couleur ye ka kɔrɔ Julius Malema tuma ɲuman Sud Africains bɔra mɔgɔ bayirikaw de bɔra kun ka taga ko cogo di ko olu Sud Africains tɛ jɛn ni a ye Faransi bɛ ka min kɛ Mali la u tɛ jɛn ni a ye Faransi bɛ ka min kɛ Niger u tɛ jɛn ni a ye Faransi bɛ ka min kɛ Burkina u tɛ jɛn ni a ye ko san joli jɔmaya bannen kɔfɛ san joli yɛrɛma hɔrɔnya talen kɔfɛ ko halisa ko Faransi de bɛ ka to Mali la yan nɔ o jɔnya baaraw kɛli la ko halisa ko Faransi de bɛ ka to Mali la yan nɔ o colonisation baaraw kɛli la ko halisa ko Faransi de bɛ ka to Mali la yan nɔ ko lagosi la et puis ko Faransi bɛ k'a kɛ ni barbarie de façon brutale a tɛ k'a kɛ dɔɔni ko a bɛ k'a kɛ ni fanga de Faransi bɛ ka tɔɔrɔ dan kan ni fanga de a bɛ ka ɲani dan kan ni fanga de ko olu Sud Afrique mɔgɔ bayirikaw de bɔra Sud Afrique kun ko olu tɛ jɛn ni ye k'u b'a condamner ko wa k'u tɛ jɛn ni a ye u ma dan o ma dɛ u ye pancartes de dilan ka pancartes dilan ka sɛbɛnni k'a sanfɛ ko merci Assimi Goïta merci Assimi Goïta Sud Afrique kun merci Assimi Goïta k'u ye farafinna ka bonya segin a ma merci Assimi Goïta i ka farafinna kanuni na
a ma kɛ magankaw ni chamikaw ta ye. Chamikaw bɛ boli kana Madina kira nɔfɛ, magankaw b'a gɛn ka bɔ Maga. Et o magan bi o kira de lɔrɔma la bi n'o kira Muhammadu alayhi salatu wasalam. A ma kɛ Chami ni magan ta ye, a ma kɛ Perse ni magan ta ye. Sud-Africains bɛ ka ɲaga ni Assimi, Sud-Africains kɔntannen don ni Assimi, Sud-Africains jigi tugulen don ni Assimi, u jigi falen don ni Assimi, anw bɛ k'a ɲini k'an b'a faga yan. Pendant que Sud-Africains bɛ bɔ ni pancarte ka Assimi k'a sanfɛ, ko vive Assimi, pendant que o bɛ ka fɔ fo Sud-Afrique, fo jamana na jamana min ni a bɛ Mali ɲɛ siɲɛ 10 développement na. Nelson Mandela ka jamana de ko don. Fo olu de bɛ bɔ ka mɔgɔ bayirika bɔ ka Assimi kɛ référence ye. Ko Assimi ye farafina bonya segin, ko Assimi ye farafina kanu segin, et puis k'u bɛ Assimi fo a ka farafina kanu na. O waati an ko an bɛ Assimi da ka kantigɛ, o waati an ko Assimi ka taa ka bɔ fanga la, o waati maliyɛn dɔw bɛ yen ko minnu ko k'u tɛ fɛ ka Assimi y'a ɲɛ la. Fo Sud-Afrique. O b'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi, Mali de ye exemple ye diɲɛ bɛɛ. C'est-à-dire malien kan ka fɛn dɔ bila a kunna sisan. C'est-à-dire malien droit tɛ malien bolo bilen, hakɛ tɛ malien bolo bilen ka kolangolo kɛ diɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ, hakɛ tɛ malien bolo bilen ka jitoya kɛ diɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ, hakɛ tɛ malien bolo bilen ka fɔriya kɛ diɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ, o hakɛ tɛ malien bolo, droit tɛ malien bolo bilen. Devoir min bɛ malien na désormais, ça c'est ni bonya min taara ka Mali sɛgɛrɛ, malien kelen kelenna bɛɛ lajɛlen, n'i bɛ kuma o kuma fɔ diɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ, n'i bɛ ko o ko kɛ diɲɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ, i kan k'i miiri de ko bi bi in na farafina ka exemple ye de, e man kan tɛ ka farafina kuma suli. Ni e ye ko dɔ fɔ ko min man ɲi, i bɛ Mali kuma suli, i bɛ farafina kuma suli. Ni e ye ko kɛ ko min man ɲi, i bɛ mɔgɔw ɲɛdɔn Mali la, i bɛ mɔgɔw ɲɛdɔn farafina la. O droit tɛ an bolo yan bi. Nous on a plus le droit ka segin encore. Recul droit tɛ an bolo, siran droit tɛ an bolo. Tamaki droit tɛ anw bolo. Anw ka Assimi kɛra Assimi international ye. Farafina président, farafinen bɛɛ b'a ɲini bi ko Assimi ka kɛ olu ka président ye. Wallahi mi ka sɛbɛn kuma de fɔ ye. Bilahi farafindenw de b'a ɲini bi ko olu ka président ka kɛ Assimi ɲɔgɔn ye. O Assimi ɲɛnama bɛ an bolo yan. Anw m'o lakana, anw m'o ka fanga kɔlɔsi, anw ma fɛn bɛɛ kɛ pour que o ye nin baara min bolo da o ka se k'o kɛ k'o se a dan na. Maliyɛnw baara bɛ an bolo dɛ. Kunun nin kɛra Sud-Afrique. N'an ka Julius Malema ka discours yɔrɔ dɔ bɔ k'o kala aw ye. A ka discours yɔrɔ dɔ filɛ. Le colonialisme français sur le continent africain continue d'être la forme la plus brutale. Ko Faransi ka jɔnya ka ɲɛsin farafina ma. K'a fɔ k'a bɛ farafin ka jɔnya k'o kɛ a ka mara ye, ko Faransi bɛ k'o baara in to sen na, wa ko bi bi in an bɛ don min na i n'a fɔ bi, Faransi bɛ k'a kɛ ni bagayan yɛrɛ ye sisan. Jɔnmaya bagayanlama ko Faransi bɛ k'a kɛ ni o de ye sisan, wa Faransi bɛ ka continuer k'o kɛ. Cruel et diabolique. Cruel kɔrɔ ye jumɛn? C'est-à-dire hinɛ i bɛ fɛn min kɛ ni hinɛ foyi t'a la quoi. Ani a sitanɛlama. Sitanɛ yɛrɛ tɛ sɔn fɛn min ma. Shetana ti sɔn ka min ta ka adamadenw sɛgɛrɛ Faransi. Ni Julius Malema Sud-Africains ye kuma min fɔ ka ɲɛsin Faransi ma kunun Maliko la, o de ye min ka parti dɔ de ta k'o kala aw ye. Nous, en tant que génération de combattants pour la liberté, ko anw en tant que combattants, anw kɛlɛkɛla minnu bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛli kɛ, Sud-Africains de ko tan, Julius Malema n y'a ka discours parti dɔ ye, ko nous en tant que combattants pour la liberté, nous rejetons et condamnons le fait que des décennies après, ko u tɛna sɔn a ma, wa u bɛ a condamné, wa u b'a jira k'a fɔ ko ɲuman tɛ san 10 yirikaw tɛmɛlen kɔfɛ, parce que indépendance bɛ san 60, donc tubabukan na n'a fɔra ko décennie kelen o ye san 10 ye, donc n'a fɔra ko des décennies o ye san 10 caman ye, ko o tɛmɛlen kɔfɛ, indépendance kɔfɛ, indépendance dilen farafin jamanaw ma, indépendance dilen Mali ma, farafina Mali ma yan nɔ, Niger ma, Burkina ma, san 10 kɔfɛ, c'est à dire san 60 kɔfɛ. Après la déclaration, rejetons et condamnons le fait que des décennies après la déclaration de la soi-disant indépendance des anciens territoires colonisés, les colonisateurs continuent à entretenir une relation coloniale et néocoloniale avec les pays africains qui sont censés être libres
du contrôle colonial. Français tara tɔgɔma ko san 60 kɔfɛ o kelen ko k'a kɛ I n'a fɔ u ye anw ka indépendance di anw ma jɔnya waati kun bɛ baara minnu kɛ u bɛ ka tila ka continuer k'o kelen ninnu kɛ tuguni jamana o la jamana minnu bɛ yen n'a fɔra ko jamana minnu ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo u bɛ bɛn wa ne kɔni t'a dɔn waati dɔ la n'i ko k'i bɛ kuma dɔw fɔ ko ayi tellement k'i bɛ tɔɔrɔ ne tɛ se k'a faamu mɔgɔ min Mali bɛ nin niveau bɛɛ la ni jɔnmaya sugu bɛɛ bɛ ka ta k'an sɛgɛrɛ ko halisa e de ti ja sɔrɔ halisa e de bɛ siran ko I ye fonctionnaire ye cadre kɔrɔ halisa e de bɛ siran ka kuma gɛlɛn fɔ Faransi ma halisa e de bɛ ka Faransi bonbosi ni salo ne dabali bi ban ne b'a tigi lajɛ n tɛ dabali sɔrɔ la n b'a politicien kɔrɔw lajɛ n tɛ dabali sɔrɔ la n b'a ministre kɔrɔw lajɛ n dabali bɛ ban o la n b'a député kɔrɔw lajɛ n dabali bɛ ban o la n b'a fonctionnaire lajɛ n dabali bɛ ban o la u hakilila ko olu de n'u lajɛ n dabali bɛ ban o la quoi n tɛ se k'u faamu quoi n tɛ se k'u faamu mɔgɔ min ye esclavage n'o ye jɔnya ye mɔgɔ min y'o da aw kan san 200 walima san 400 ko I bɛnbakɛw b'u bolo jɔnya la u y'u ta ka t'u feere u y'u faga u y'u da kantigɛ ka fɛn sugu bɛɛ lajɛlen ko la ka n'u minɛ k'u siri k'u malo u muso n'a denw ka t'u da sugu la ka t'u feere mɔgɔ min ye nin kɛ e bɛnbakɛw la ka tila ka I faw ka olu coloniser san 70 ani kɔ u bɛ jɔnya kɔnɔna la u bɛ jɔnmaya kɔnɔna la ka tila ka tɛmɛ o kan I kelen ka indépendance ta mɔgɔ minnu nana ni rebelles fɛ yen u bɛ na ni terroristes fɛ yen u bɛ n'i ka dugu jukɔrɔ nafolo u b'a suɲɛ u bɛ fɛn sugu bɛɛ da I kan rebelles minnu bɛ fɛ yen terroristes minnu bɛ yen kɔngɔ min bɛ yen wa halisa u bɛ ka yala k'i ka jamana dɔgɔya ne t'a faamu mɔgɔ min ye nin bɛɛ k'i la kunun ka nin bɛɛ k'i la kunna sini a bɛ ka tila ka nin bɛɛ k'i la ko ne o tigi tɔgɔ fɔra ko e de tɛ se ka foyi fɔ o tigi ma ko halisa e de bɛ yɛrɛyɛrɛ o tigi kɛrɛfɛ ko halisa e de bɛ adamadenya ba ɲini na o tigi fɛ ko halisa e de b'a yira k'a fɔ ko e bɛ se ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ o tigi bolo ala k'an kisi hakili datuguliya ma ala k'an kisi kayikaw tɛrɛnko kibaruya ka di kayikaw tɛrɛnko kibaruya ka di kosɛbɛ coopération russo-malienne la réhabilitation du chemin de fer par l'État ko fɛn min ye an ka rayo dilanni ye wa a bɛna dilan Mali de fɛ jamana de bɛna a bolo da poche kɔnɔ le Mali se dote de 3 nouvelles locomotives russes ko Mali kɔni an ka ministre ka Russie taga la k'u ye wagon 3 san u ye mɔgɔw bɛ don min kɔnɔ doni bɛ se ka don min kɔnɔ u y'o 3 san et la maintenance de 2 autres en panne par une équipe de techniciens russes se dote de 3 saba de sana fila kun bɛ yen nɔ olu kun tiɲɛnen don olu bɛna dilan Russiw ka technicien dɔw bɛ na tile filɛ na dɔw ko tile 15 an y'olu sɔrɔ kɔsafɛ olu bɛna nale ka na o dilan donc o ye joli o ye 5 ye o kuma kayikaw katikaw tɛrɛnko kɔni hakilila min fɔra a bɛ ka sira sɔrɔ fɔ min fɔra a bɛ ka sira sɔrɔ donc dans les semaines à venir ni ala sɔnna ma ni tɛrɛnko dans quelle région et quel champ Moussa Keita ça veut dire quoi donc tɛrɛnko an bɛ se k'an jigi d'a kan an bɛ dugawu kɛ ka tila k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ États-Unis ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la tile filɛ na parce que nin y'a waati damadɔni diɲɛ don o don mɔgɔ dɔ bɛ marifa ta a bɛ taa don denmisɛnninw kan a b'u faga a bɛ taa don butigi la a bɛ mɔgɔw faga waati o waati a bɛ ne ka siɲɛ 3 siɲɛ 4 bɔ mɔgɔ min ni tora la sama ni a ka ca mɔgɔ tan caman Amérique min première puissance du monde lakana sugu bɛɛ dɔ bɛ se b'olu ye mɔgɔw ɲa tile diɲɛ don o don dɔ bɛ ka taa marifa ta n'u ye o dɔ faga dɔ wɛrɛ bɛ taga ta parce que adamaden dɔw bɛ yen fa b'olu la adamaden dɔw bɛ yen n'olu degunna dɔrɔn n'olu ma taga ni de bɔ o ti lafiya donc maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la bɛɛ k'i hakili to i ka denmisɛnninw na bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la bɛɛ k'i hakili to i ka denmisɛnninw an ka cɛdenw nin waati na u kun bɛ Kucala kan n'o ye yɛrɛ olu début sur les remparts u kun bɛ Kucala kan an bɛ dugawu kɛ ala ka se n'u ɲuman ye ala ka segin n'u ɲuman ye Kucalakaw fana labɛnnen don ka u kunbɛn
délégation ka bon kosɛbɛ inshallah fɛn conférence ba ye a kan ka kɛ sini ni ala sɔnna ma donc an ka foli tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ye ko video a ka partager kosɛbɛ ko kɛlɛ ye a ka to sen na an jɔlen ka to ni ala sɔnna ma an bɛ min ɲini Mali ko in na an b'a sɔrɔ inshallah an bɛ min ɲini an b'a sɔrɔ an kana saliya an kana segin kɔ an bɛ se ka fɛn kelen de kɛ ou bien fila fɛn kelen ou bien fila a fɔlɔ an b'an jɔ an jɔyɔrɔ la ni kɛlɛ ye an b'a kɛ an b'a kunkɔrɔta sɔrɔ an b'a bonya sɔrɔ an denw bɛna lafiya kɔnɔna la ou bien an b'an ta kɛ kulonkɛ ou bien an bɛ siran ala b'an bɔ yen a bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛ ni kɛlɛ in olu b'a tɔ laban o fila dɔla kelen kɔni ne dalen bolo o tɛ tigɛ ni kɛlɛ in bɛ kɛ de soit anw de bɛ continuer k'a kɛ alhamdulilayi ou bien anw b'an kirikara kiri ala b'an bɛɛ bɔ yen a bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ min b'a kɛ c'est comme ça ni ala y'a kanu ko a bɛ na mɔgɔ minnu bɔ jɔnya la a b'u bɔ de koyi ni ala y'a kanu k'a bɛ mɔgɔ minnu kɛ sebaga ye a b'u k'a ye de ala bɛ tɛmɛ mɔgɔw fɛ ka kɛlɛ kɛ a bɛ tɛmɛ mɔgɔw fɛ ka sɔnni kɛ a bɛ tɛmɛ mɔgɔw fɛ ka minɛni kɛ ala de bɛ ka tɛmɛ anw fɛ ka ni kɛlɛ kɛ bi ɔ ni mɔgɔ min y'i ban i bɛ bɔ yen ala bɛ tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ k'a kɛlɛ kɛ i n'a fɔ ala tɛmɛna kiraw fɛ k'a ka ci fɔ a tɛmɛna kiraw fɛ k'a ka mɔgɔw bɔ jɔnya la a tɛmɛna masakɛw fɛ ka dɔw bɔ jɔnya na a tɛmɛna tuguni waritigiw fɛ ka dɔw sɔn n'i y'a faamu alhamdulilayi n'i ma faamu i bɛ fili i yɛrɛ ma n'i ma faamu i bɛ ban i yɛrɛ la n'i ma faamu i bɛ kafa i bɛ yaada n'i ma faamu yɛrɛ a bɛ k'e kɔnɔ ko n'e tɛ foyi tɛ se ka kɛ i b'a bila i kunna dɔrɔn san 200 kun tɛ yan san 200 i tɛna kɛ yan est ce que diɲɛ bɛna jɔ non non a tɛna jɔ donc an ka taga an kana kumamisɛnnin dɔw bɛ yen an kana olu lamɛn kumamisɛnnin dɔw bɛ yen an kana olu lamɛn fɔlɔ an de tun ye minorité bi an de ye majorité o ye mun yɛrɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ fɛn min na ça vaut la peine donc an ka taga inshallah kɛlɛ in an bɛ nɔbɔ ni mun y'aw denkɛ ni aw balimakɛ Dirisa Mɛmɛta a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Barikade munyi bila parentoluye iwolo nani kunye